بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كربا بنا فلا ما فو السلام عليكم نواتي وجرانيا ما فو ولا كهرة كان به ما فو نيجي وفنم سكافو سابولا نام جين كونو akila absafo ko energy sikatola ngoko ko jinyeti donga ba bamano dukote o chen jenti donga ba jengino ka chan akodolo nga chan adomadeuna la akbar o anta bedonga ban sala agundo tambulo o nyanama ko abol de ko fo hakilla ni fara ko jien nyanama de do aywa nyanama ko ka chamblay mata keta bedon matu ke chugo bedon sikatola matu ke watu fana bedon aywa o de kama ko jienti donga ba anga yere bla minendo kono ko kana bali ana ko jinye ma nege o chen abin nata de ko fo ablay la akbar nata jien resigelo nata de kan ibi sigi ka ko sigi singa menike kasoro kuma dɔ ala bɛ se ka nana ka n'aw ye k'i ka kalifa minɛ n'aw furancɛ kɔnɔ sikatola i yɛrɛ la nata o tɛ tiɲɛ ye kuma dɔ fana i b'a fɔ ko n'i ye nin baara in kɛ wala ni sera ka nin ko in sigi sen kan a b'a to n ka nin hɛrɛ sɔrɔ kuma dɔ i b'o sigi sen kan i t'o hɛrɛ fana sɔrɔ a la o fana b'a la olu bɛɛ y'a natama yɔrɔw ye a bɛ n'a fɔ sisan musokɔrɔba ka dɔnkili diyara ne y'a kosɛbɛ ko ɲɛnamaya ko bɛɛ ye kunfɛ ko ye a bila kunfɛ ko wayi dɔnkili yɛrɛ tɔgɔ ye kunfɛ ko ko kunfɛ ko don i ka kuma in hakili la ani musokɔrɔba ka kuma in bɛɛ ye kelen ye an ti ko dɔn an natalen don très bien an t'u dɔn a bila ye ayiwa cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko ni dakan ye tiɲɛ ye ko sababu fana nkalon tɛ dɛ o ye tiɲɛ ye ne b'a fɔ ko dakan lawaleya sababu ye bi tɛmɛ sira min fɛ walasa ka lawaleya o ye sababu de ye i y'a faamu n'a fɔra sisan ko i dalen don ka kɛ jamana ɲɛmaa ye kuma dɔ i dalen so kɔnɔ ten i kɛ man di k'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye hali mɔgɔ dɔw bɛ to ka badaw ta fɔ k'u taara wele ka foro kɔnɔ nka ne b'a fɔ kunun a ye ko dɔ de kɛ min y'a to a dɔnna o bɛ di a ye min kɛ kunun dɛ o de y'a to a y'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ mɔgɔ dakan kun ye ɲɛmɔgɔya ye nka ne hakili la a ka kɛlenw de kɛra sababu ye n'o y'a to a y'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye ne hakili la kɔni dakan o ye tiɲɛ ye nka u ye min fana fɔ ko sababu fana ye sababu tɛ nkalon ye o kuma in fana ye tiɲɛ ye sabula o gulonnen don ɲɔgɔn na bila ye tubarikala ayiwa ala ka sababu ɲuman kan ye amina a bɛ dɔn jumɛn na bi ayiwa bi ye araba ye naamu février kalo tile 15 don san 2023 tubarikala a bila fasiribaw ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumaba dɔw ka se ka olu ɲɛfɔ mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ a ko dɔw la bila ye an ka daminɛ lesɔri ye faso ka fasiri ale kɛlen don ka sɛbɛntiya k'a fɔ ko kulu min sigira walasa ka sariya suma gafe laban k'u b'a fɛ tile 15 min dar'u ma ka se ka baara in kɛ ka ban o kɔnɔ k'u bɛ cɛsiri la ko siratigɛ la a bila ye fo k'u teliya mɛ kunu haraba ne bɛ tiɲɛ teliya k'u teliya mɛ kunu haraba dɛ n'a harabara kuma dɔ a ɲini fɛn min sɔn ka tiɲɛ a ko bɛɛ tɛ sira sɔrɔ o kɔfɛ min bɛ tali kɛ an ka suguba kɔnɔ Bamakɔ yan nɔ o ko mansin dɔw bɛ yen nɔ min bɛ wele ko booster ni o ye ka se ka i b'a dɔn kuma dɔ réseau téléphone sɔrɔ man di yɔrɔ ninnu na o bɛ na ni minɛn ye walasa ka se k'a sɔrɔ o fana bɛ gɛlɛya lase maa wɛrɛw de ma ko wuli kɛlen don a ko kama ka se k'a ko kɛlɛ a ka bɔ sen na cogo min na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya réseau ko in na o kɔfɛ jamana ɲɛda kurali siratigɛ la ko gafe dɔ sigira sen kan an ka danbew n'an ka tabiyaw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ min kɔnɔ o ko walasa maliden kura ka se ka o labɛn ka ɲɛ i b'a ye fana k'a fɔ ko waati dɔ la maa dɔw minɛna i n'a fɔ Dunbi Fakoli k'a jira k'a fɔ k'u ye lagosi ta ka ɲɛsin silamɛ dinɛ ma ko a kiri ko kɔni kɛra kalo 12 ko maa ko falen n'o kaso ka kan
o kalo 12 la ko kalo 8 o juru bɛ don a la bila ye. D'accord. L'indicateur du renouveau. Mankan kuma minnu cayalen sisan ka ɲɛsin Kidali bɔli la bolo la. O ko mouvement tabale kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko a ko ka ɲɛɲini ni hakili ye. A kana kɛ ni dusu ye. Décembre kalo tɛmɛnen ko maa minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye Mali jamana kɔnɔ yan. A bɛ se maa 440 ani maa 12 jate ma Ablaye. Kalaban koro o ko siganama dɔ minnu tun bɛ ka sira da mɔgɔ ye k'u bolofɛnw jagoya ndarakiw la maa 6 jate k'u kɔni minɛna ka don kaso la. U k'u bolo 2 tigɛ dɔrɔn. Kuma ka ca sa dɛ. N'i y'a mɛn maa daraki bolo 2 de bɛ. O ye tiɲɛ. O kɔfɛ lakanabaliya siratigɛla Kema Sina ko kalanso ɲɛmɔgɔ dɔ n'o ye directeur d'école ye ko ni kɛnɛ karabara jatigɛwalikɛlaw fɛ. Awɔ kɛ. Zone office Niger la yɔrɔ min bɛ wele ko Siribala ko dugukolo ko mankan dɔ bi sen na ye. O ye balo ye. Ko dugu 2 bɛ nɔ olu bɛ sɔn ka kari ɲɔgɔn na ni fɛɛrɛ ma tigɛ a ko la joona. A balo yɔrɔ filɛ nin ye. Tumakɔrɔ ani Bagila o ko dugu 2 bɛ sɔn ka kari ɲɔgɔn na. Brésil lasigidenso min bɛ Mali kɔnɔ yan. Ablaye ko baarakɛlaw kɔni b'a la k'u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ ka ɲɛsin lasigiden ka baaraw kɛcogo ma. Sabula ko a b'a la ka farafin minnu bi yan a b'a la k'u jɔ ɲamina Ablaye. Misali ko ni fɔra sisan n'olu bɛ kuma fɛ ko a b'a wajibiya u k'u ɲɔngiri ka kuma ale fɛ. Ablaye ko a kɛra masa ye k'a bɛ ka dantɛmɛ caman ta ka ɲɛsin u ma. An ka dugu la. An ka dugu la. O ko baarakɛlaw fana kɛlen don ka u senno cɛ a nɔfɛ kosɛbɛ k'a ɲini ko a ka nɔrɔ bila a ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ. Dɔ ka da ɲɛ kan dɔrɔn ka yira k'an bɛ an faso la. A kuma banna. Hakili la o b'a la sa nka u ye n ka kunnafoni fana o ye sɛbɛn ci ka taa jamana ɲɛmaaw fɛ yen. Nka o bɛɛ la a t'u sɛbɛn dɔn. O k'a ɲɛfɔ olu ye olu ka fɛɛrɛ kɛ. N'a ko k'i ɲɔngiri ko tɛ n'a ko i jago i b'a da ɲɛ kan a b'a dɔn ko si bɛ sɛbɛn la. Ayiwa e ka o y'a kɛnɛ karabalama ye o kuma ka ca nka hakili la a ka ɲɛɲini ɲɛma jɔlen na an fa dugu de fana don dunan kana na ɲɛdɔnya dɔw fana kan na ɲɛmaw k'a jate minɛ o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ o ye wilibali yɛrɛ de voilà l'indépendant ko di indépendant sɛmɛntiya k'a fɔ ko CFO miliyari 5 Ablaye k'o tununa kabako jamana in kɔnɔ 5 milliards de francs CFA de la SONATAM détournés au niveau de la douane. Allahu Akbar. Ndado kuma. Ablaye kabako fana ye dɛ. A ka jugu ni kabako ye. Nafolo ka ca dɛ. 5 milliards. A ka ca yɛrɛ ma. Ayiwa ko u ye maa 2 bɛ yen nɔ baarakɛla 2 n'u ye douane baarakɛlaw ye. Ablaye ko olu ɲakira a ko siratigɛ la ka faraw fana ka Bamako wari kunbɛnnaba n'o ye receveur ye ni wariw fara ɲɔgɔn kan Bamako. Ko o fana bɔra jɔyɔrɔ la Ablaye. O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko kɔɔrisɛnɛko hukumu kɔnɔna na san wɛrɛ samiya nata in Ablaye ko CMDT mɔgɔw b'a la ka fɛɛrɛ kura dɔw ni taabolo kura dɔw sigi sen kan minnu b'a to ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ kɔɔriko in na ka ɲɛ. O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko CNT mɔgɔ dɔ ni o ye Amadu Albert Mayiga ye ale ye kuma dɔw fɔ minnu bɛnnen tɛ maa caman ma. Kidali bɔli la bolo la ko min bɛ tali kɛ maa caman kɔni y'u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin a ka kumafɔliw ma Ablaye. Ale dun y'a hakilina de fɔ. Bon an delila k'a fɔ yan nɔ ko kuma dɔw bɛ yen o bɛnnen tɛ dɔ da kɔnɔ. O kɔni. U bɛ nin. Ayiwa. Ale CNT mɔgɔ de ye. Ni wulu bɛ bagabaga ale fana bagabaga kɛ. Nka ne hakili la. A faamu na. Ayiwa. Les Échos wele. Ko ka arajo fiɲɛsiraw k'olu kɛ cogoya ye ka se ka bɛn lasabati arajo tɔgɔladon baara o hukumu kɔnɔ Ablaye Dani. INPS la k'olu kɛlen don ka fɛɛrɛ jɔnjɔn dɔw fana tigɛ minnu b'a to san nata in ni san kura in na mɔgɔw bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ cogo min na makoɲɛ fɛɛrɛw la. O ko kanubaw to ala don n'o ye Saint Valentin ye Ablaye k'a bɔlen don kanubaw tɔgɔla don na k'a kɛ jagosira dɔ ye dɛ. Jagoya ni ɲini ka di a don Ablaye ko sino kanu bisa kuma cayalen don. Ayiwa.
min yɛrɛ fana tali kɛ sifin ka baaraboloda min bɛ wele ko sifin kelen baara kelen ko baaraboloda in mako bɛ sefa wɛrɛ $90,000 ani 7 jate la bila ye dɔ mako $1,000,000 dɔ miliyari 5 dun le républicain Mali kabako jamana ye ale sɛmɛnti kelen don a sɛmɛntiya k'a fɔ carte nina kunnafoniw sɛmɛntiyali siratigɛ la ni u ye validation des données de la carte nina a bila ko mɔgɔw t'a la k'a ko k'u kunna ko ba ye hali nina o y'a daminɛ tan de wa n'a gɛlɛyara waati min wuli ko minisiriso min ɲɛsinnen jamana kɔnɔna lakanako ma olu kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko mɔgɔw ka bɔ ka taa nin baara in sɛmɛntiya ani mars kalo tile 31 cɛ sabula a bɛ kɛ sababu ye ka gafe min sɔrɔ ni o ye carte biométrique ye n'i ma tɛmɛ nin sira in fɛ k'i tɛna se ka o sɔrɔ min bɛ tali kɛ mɔgɔ minnu b'a la k'u senna sumaya k'u jija ka baara lawaleya hakili e ne ta fila bɛɛ kɛra ayiwa an m'a minɛ fɔlɔ a kɛra mɛ m'a minɛ an kɔni y'a kɛ ayiwa o tuma a y'a k'i n'a fɔ cogo a ka taa ta kɛ sabula gafe dɔ don gafe min nafa ka bon ko fɔlɔ bɛ di fu n'a tɛmɛna to bɛ sara ayiwa o fara kan o ka dɔn ko hakilila faamuni kɛra fɔlɔ min di mɔgɔw ma fu min bɛ na kɔfɛ a dɔw bɛ sara i b'o sara yanni k'a tɛ sarali ma a tɛ bɔ a ka taa kɛ o kɔni o kɔfɛ min bɛ tali kɛ mouvement tabale ɲɛmɔgɔ ko y'a ɲini jamana marabagaw fɛ k'a fɔ ko Amadu Albert Mayiga ye min fɔ ka ɲɛsin Kidali bolo la k'u k'a jira k'a fɔ ko u ni a jɛ tɛ kuma in ye ko wasa mɔgɔ dɔw kana se ka o sinsin kuma in kan ka se ka waleya wɛrɛw kɛ ne n'ale bɛ hakili kelen le canard déchaîné ko bɛ hakili kelen e n'a ye hakili kelen ye nka a bɛ n'a fɔ ɲɛmɔgɔya fana ko ka ca bila ye a faamu yɛrɛ bɛ caman le canard déchaîné ale n'a ka jaba minnu bɛ yan an ɲɛ b'a la kɛlɛkɛ minnu kɔni bɛ yan u b'a la ka mugu ci kosɛbɛ dɔw binnen don dugu ma olu joli b'a la ka bɔn olu ni sanfɛ kɛlɛkɛ cɛw kuma kelen de bɛ yan nɔ a b'a la ka kuma min kan kosɛbɛ o ye bamaci 82 minnu ni kɛnɛ karabara Mali finitigiw fɛ k'u ka dagayɔrɔ 10 k'olu tiɲɛ k'olu tilenkolon ci k'o dakolon ci ani kama 35 jate ka olu minɛ k'u ɲininka u dalakan na olu ko de bɛ sen na u b'a la ka kule ko a ye hinɛ na ko sitana de y'an su ka bila ni ko ayiwa sɔgɔmada kunnafoni teli kuma o dɔn a bila olu yɛrɛ de ye sitana o ko ne gɛrɛ dɔ sitana n'i ka ko kɔnɔ n'a joli b'a fɔ sitana nɛgɛ waati min sitana k'i t'i yɛrɛ minɛ ni yɛrɛ b'a dɔn de k'a ko sitana de y'i bila a la hakili n'i yɛrɛ minɛ o ɲɔgɔn t'a la dɛ André Bamakɔ suguba i b'o dɔn wa min jɛni na a jɛni na fo sen tɛ ka jɔ fɔlɔ o tɛ de ani ko ten mun jɛni na o ye marché rose de o tɛ suguba de a bɛ suguba kɔnɔ marché rose fana bɛ suguba la suguba bɛ yen dabanani bɛ yen attends marché rose o ni suguba tɛ ani marché légumes olu bɛɛ bɛ dabanani de la dabanani don da naani de o de dabanani ko tɛ dɛ bamananw ko tɛ dɛ an b'a fɔ dabanani ko ja daba belebele naani de tun bɛ yen da teliya de kɛra daba naani ye sinon a tɔgɔ ye daba naani da belebeleba naani o bɛ yɔrɔ min na o bɛ yɔrɔ min na da teliya kojugu mɔgɔw ko daba naani o ye tiɲɛ n'i taara daba naani na marché rose bɛ yen marché de légumes bɛ yen marché de légumes o waati ni légumes dɔrɔn de tun fɛra nakɔ kɔnɔfɛnw nakɔ kɛnɛma yiriden kɛnɛma fɛnkɛnɛ feere yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ yen maintenant n'i taara feereli yɔrɔ la o de ye marché rose ye a marché rose ni le 15 février 95 Alpha Umar Konare ye kabakurufɔ bila ko tasuma y'a jeni an b'a jɔ a tun bɛ cogo min na an b'a jɔ o cogo la parce que Bamakɔ ladala don tasuma yɛrɛ donna la le 28 août 93 tasuma de donna la ka soni bɛ jeni k'a da tɛyi ka kɛ buguri ye Alpha ko tɛ se ka kɛ an kan k'a jɔ donc le 15 février bi ɲɔgɔn Alpha taara kabakuru fɔlɔ da ko an b'a jɔ k'a bila nɔ na a tun bɛ cogo min na k'a bila ten le 29 mars 2001 o y'a jɔ k'a ban Alpha taara dayɛlɛ tuguni k'a to dayɛlɛ la mun de kɛra le 21 mars 2014 ça c'est bon ko tasuma wulila la tuguni tasuma wulila la donc maintenant i bɛ k'a fana ye kabakuru jɔ ko bɛna jɔ ka kɛ moderne ye bon a b'o cogo la hali sɔn ma se ka jɔ ka ɲɛ tuguni
o ko masaka sigi sen a ko masaka sigi sen o marché rose ale ni ye carte postale ale tumbe Bamako yɛrɛ ladala so la fɛn bɛɛ tun bɛ tɔrɔ o yɔrɔ na sibiri kari u b'a ko k'a jɔ donc yɛrɛ tun bɛ k'a la et puis ale tun bɛ waati min na fɛn de tun b'a la o tɛ kɛ sisan sugu la sigiyɔrɔ bɛ fɛrɛ fɛn bɛɛ n'a sigiyɔrɔ don a labɛnnen kun don ka ɲɛ ko sigilen kun don ka ɲɛ ko sigilen don ka ɲɛ n'i bɛ wusulan ɲini i bɛ taa yan fɛ n'i bɛ fɛ fini ɲini i bɛ taa yan fɛ n'i bɛ samara ɲini i bɛ taa ni yɔrɔ la ɲagaminen tun tɛ ɲɔgɔn na ɲagaminen tun tɛ ɲɔgɔn na ale yɛrɛ jɔra en 1927 Edmond Louveau fɛ gouverneur de don k'a sɔrɔ waati min na ale bɛ yan a y'a sɔrɔ marché saba de bɛ Bamako ale mun bɛ Dabanani la ko Dabanani marché Dibida o ye jɛgɛ ani sogo fɛrɛ sugu ale bɛ hali bi a cogo la fo ma sɔrɔ ani marché ko fɔ Sugunikura marché Mɛnɛkura fo Alpha y'a da la Dosolo Traoré o sugu saba de tun bɛ Bamako o sugu belebeleba saba o de tun bɛ Bamako donc marché ni a jenina mun de y'a jeni an t'o dɔn Alpha y'a jɔ a jenina tuguni i bɛ k'a ko k'a bɛ kɛ marché moderne 22 septembre ne hakili b'a la 2018 ale bɛ k'a taara kabakuru fɔlɔ jɔ mais hali bi a bɛ sira la o ɲaman di parce que a waati a ko kuma kun cayara kosɛbɛ dɔw ko kunnafoni dɔ y'a jira k'a fɔ ko sugu k'a feerelen don o commerçant fana murutira k'a tɛ se kɛ nka ne bɛ se ka mun fɔ nin yɔrɔ in na sugu fana n'a bɛ jɔ a ka jɔ cogoya la min b'a to ka bɛn ni jagokɛlaw fana ka se siga t'o la misali ATT dɔ jɔ postuba kɛrɛfɛ postuba kɔrɔ kɛrɛfɛ hakili la jagokɛlaw bɛ ka daminɛ ka don a kɔnɔ dɔɔnin n'o tɛ tellement k'a sɔngɔ ka ca a ka gɛlɛn jagokɛlaw ka se k'a ta parce que i ka jagokun Morikɛ tɛ min sɔrɔ Moriya la n'a y'o don kɔlɔsi la a kuma ka ca dɛ a bɛ taa kitabu ɲini ayiwa kanbɛ